Não é bem, já deixou aí na sua. Fazer o olho no calmo. Não sou caixa de barulho. E que do que você fala lá? Não é lá. Não para que não. A força. Nem cada sempre cadê a doce. Não para que não troca o que não dá. Nem mira lá te confia por one day. E para não é polícia. Polícia tudo. Hã? Pero está era de ya. Não vou conseguir. Akan. Do ini banyak ngapain ini? Não, você está como. Oh, ni tá fazendo nada lá. A força não é bem. Não, quando você está estudando, a todo. Você vai. Tadi, nanti saya potong di negara di Ubi, di mana? Okay. Jat gay ya mata. In film damne to lai. Ni ko war de kan. Sina do. Dire. Yoro ni mo million bane. Ko million mo ma. Iya la punya jum. Est-ce que e be million mo do? Donc e bolo ko le be nga ware ko le ta jide la le be nga warta tasma de ko le bena. Ta don den. Ni ko ran war ba de le mo bele ni jodo ko million mo. Itu amin de. Est-ce que on se va dans les millions de Uro di ko kala mo to kala. On na fa yimene de e kasi. Ai, pasti ada sih yang buat. Ti jona ga champion. Ne be nga wari ni tasma de. Dalo de ga fa. Ne ka wari. Ne ka warte si woni ko ni musu kile be nyon fere. U be ko ne ti sumu ra kambe. Iglo bena. Ne be nga wari ni ko na. Ni ko min ka de je on de ko. Esi ba ko. Voilà. Désormais tu fais que ikan ini dengan masuk dalam ya na nama ini mau baca baru sudah jadi nu lagi dengan baca ini baru sudah ini bawa apa ini saya membaca audio itu di bawah bagus men amin mau fe wala bon ti fe ika nga baru kuma ini ti fe ngo me tulo di ana ika sira foi tene ba okay ni mara wo me mara wo ma bi da mo amle kuna apa na bada ida ma da ba ta ko ana ma boleh pada dia nak kau nak barang rumah dia nak. Tu itu hanya orang.
kuma mun ne bi ka téléphone mun ne ba téléphone na wa ya téléphone bila mo da avion de la tanda mais dia ani dalenu téléphone gere la sa je ni ma jate na mano ko je ma ro ga che ka fere amano ala ji ba afere mano ko to ko mais est ce que je ko e jate mi na ka ni si ko position ne je no ni mo ko mi fréquenter ga ko sini je no na ala ji ko fe non aishi ne ma dola yoro mo ko nume enquête la ani mo ko mu kere ni bo na donc ayira ka fo ale kelen de wa ka kelen de mais ala ji funa ma to godi mais e yɛrɛ b'a dɔn e yɛrɛ bɛ ko in dɔn ni yan ne yɛrɛ ɲɛ ka d'a kan ne ye wari min san to ne y'a jɔ miliyɔn kelen ma ne ɲɛ ka d'a kan i b'a dɔn ala ji ye ko yɛrɛ de yan ne ka minɛ na u ye min da ne kan ko ne kan tɔ yɔrɔ fɔ ne ye jɔn ne ma mɔgɔ si yɔrɔ fɔ mɔgɔ si mais pour que ale bɛ se k'an yɔrɔ fɔ cogo di mais n kɔni bɛ kelen de f'i ye ne hakili t'u yɛrɛ la sisan ne taara dɔnnikɛla dɔ fɛ yen ka taa ko in lajɛ yɛrɛ yɛrɛ o y'a yira ne la k'a fɔ k'a gɛrɛna mɔgɔ dɔ bɛ na minɛ a tɛ mɛn wa ne dun b'a dɔn o ye e ne ye solution kelen dɔrɔn de o de kama ne ye n ka téléphone n y'a bila mode avion na tan tɛ ne ni mɔgɔ bolo sisan tan tɛ n bolo sisan yɛrɛ dɛ mais min kɔni ka di ne ye kɔni a ka di ne ye k'i méfier musow la nin waati kɔnɔna na fo nin waati in ka tɛmɛ o dɔrɔn yɛrɛ tɛ a ka di ne ye n ka wari d'i ma i ka fan i ka yan bila ka yan bila cogo di ka yan bila pour que nin waati ka tɛmɛ ɔ e bɛna joli di ne ma pour que ne bɛ se ka fan mais 4 millions d'i ma an n'a kɛra burusi kɔnɔ sugu dɔ ye k'i loger ye fɔlɔ yanni nin waati ka tɛmɛ bon hali n'i tagara ka na téléphone bila marché la i bɛ téléphone yɛrɛ de faga ka pisi yɛrɛ bɔ a kɔnɔ hali kana pisi to a kɔnɔ donc n'i mago bɛ na i b'a kɛ semaine kɔnɔ hali siɲɛ kelen ou bien siɲɛ fila bon hali n'i fana b'a kɛ i bɛ dugu min na ka na appel kɛ na i bɛ bɔ yɛrɛ dugu kɔnɔ pewu donc i bɛ n wele i bɛ nouvelle ɲini ni min bɛ m'o ɲɛ f'i ye d'accord problème foyi t'a la ne yɛrɛ kamana galon ye parce que ne bɛ ka si ka hami o ye ko e déjà fana i b'a dɔn ko in bɛ niveau min na dɔ bɔra dɔ taara non a ma nɔgɔ a ma nɔgɔ donc n bɛ k'i ɲini o yɛrɛ de la ne yɛrɛ kan ka min kɛ n b'o dɔn voilà an bɛ tila ka fɔ ɲɔgɔn fɛ ok ne ka numéro ta i kɔni i ka ko diyara ne ye kulonkɛ sira tɛ dɛ a i ka ko diyara ne ye furu sira yɛrɛ de kan furu sira wallahi ne bɛ yɔrɔ min na sisan furu ko yɛrɛ de bɛ ne la mɔgɔ ka mɔgɔ wuli Bamakɔ kɔnɔ bi ka taa sigi ka furuko kuma fɔ a ye seere la i ka kuma in ka mɔ baara jumɛn de ka di e ye bon baara min ka di ne ye o ye dɔnkilida de ye i b'a dɔn ni mɔgɔ t'i kɔ i kɛ man di ka ɲɛ sɔrɔ ko la o kɔni ye tiɲɛ minɛ parce que Bamakɔ bi ni fɛn t'i bolo i t'a ɲɛ sɔrɔ ni dɛmɛbaga t'i la o ye tiɲɛ parce que i b'a dɔn dɔnkilida filɛ nin ye n'i donna dɔnkilida la ni dɛmɛbaga t'i la dɔrɔn a ma nɔgɔn dɛ i tɛ taa ɲɛ yɛrɛ i m'a ye bon n bɛna lajɛ n bɛna appartement dɔ ɲini ou bien n'i yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ i yɛrɛ bɛ appartement dɔ ɲini i yɛrɛ b'a dɔn n bɛ dɔ sɔrɔ i bɛ dɔ sɔrɔ n bɛ dɔ sɔrɔ bon n'i y'a sɔrɔ i b'a fɔ n ye a mana bɛn da o da ma n b'a sɔrɔ i ye n'o kɛ ni mɔgɔ ɲɛnama ma ban mɛn o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n bɛna wari dɔ ci san i bɛ fɛn dɔ san i bɛ yɔrɔ dɔ san n bɛna se téléphone lajɛ i y'a sera koyi
Nimbe. Depois ça. Ni nu jara ne sa. Non, depois. Ah. Ni war bari. Ni depois. Iklag, am iklag an ko woni ko fe sa. Iklag ni le don kan kondo ki ko fe. Mun ten nushi. Yana do yere be na ba nyi mo ka kuma ni fole ni ka kuma ni fa di la se di le. Ala do ni ba do. Ni bulu ni afi itna fa mari. Mbo mi wele ka kana furugo saraka. Ni nga furugo ni na mo na ibana. Ka do nyafu yo musona ndara ni nguru iklara ku foka bobo. Ah. Ibaro bomo bo musoma ni bu fele. Fue mandu yo ko. Butu bo ko dro. Omo ko tene bebe ne do wale. Omo ko tene. Ika kuma indai no. Le bene no ka kuma do fo ye kurgi yere fene ga se ga ko nyan do ke ka ku ka. Ni ndara ni nguru ka fulla fulo do sara ko klara ku banga fo. Ni sira o do no. Sí, ayo te guala. Te guala. O te guala. Écoutez. O te guala. Et allô? Chini mgomu bali. Oh, furu. Ami wari gore la ko furu. Ko projet de bambulo sa. Dangadi. Ne ko ni be ke fen ba mo ko ni. Ne ni ba ko ni amba njadi. Ta chini le ka wari badin de buga ni. Ali mo ni afo e ko ne be furu e ma e be dalaw. Femi tene do. Nan mena ne do ni ala sonama. Shina ndele, shina achuko cha. Ko jume? Yoro che fulen kan ne betanto. Ni ma foko iga chuga cha ba foki muso dona ta muso borata. Ne mko sube. I muso to kana do nga kumala ni gore ya me. Ne baro iteka ta dore la muso kore ko. E falo za bi. E baro muso ko ba bi soko. Muso ba ko teo eni ala che na fora e appartement ta kadinema. Yen teme nyoko na. Na fora iga na shia fene bo kuma che ya muso ha. Ne tora kofe sam so ba bi kuma cha ibu ga ke musu ko tesa ne de ko ki kadne ya fa de sinami kuma yam Sheri se yana bisike ege kande ah ni danga tai Halo Fadim. Awon ne ruga. O man ya wakati jole en ne tra nyoye. Et puis tin ni galge quoi.
taka boy ne be min dejmen o sama ko be 20 crédit la quoi wa iba ci nga numéro na be mo kiwe yana mina crédit voilà on cambe Pori ni te kawala ala ke ni nyuma boyere ala ki i fa ko ne